الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد عباد الله الزكاه فريده من فرائد الاسلام وثالث اركانه دل على وجوبه الكتاب والسنة والإجماع من أنكر وجوبها فهو كافر يستتاب فإن تاب وإلا قتل ومن بغل بها أو انتقص منها شيئا فهو من الجالمين المستحقين لعقوبة الله تعالى قال الله تعالى ولا يحسبن الذين يبغلون بما أتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بغلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an b'a dɛmɛ ɲini an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ani nɛɛma b'a kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw a k'a dɔn ko jaka ala ka farada dɔ de don min ye silamɛya ka farada dɔ de ye jaka ye silamɛya ka jɔsen sabanan o de ye jakabɔ ye jakabɔ dalilaw y'a yira ko jaka bɔli ye wajibi de ye kuranna kɔnɔ ani ciden ka sunna sahalenw hadisa sahalenw u y'a yira ko jaka bɔli ye wajibi de ye wali ijimaw ani dɔnnikɛbagaw bɛɛ bɛnna kan ko jaka bɔli ko wajibi de don man ankara wujubaha ni mɔgɔ o mɔgɔ ye jaka wajibili n'i y'a nankariya fa huwa kafiru a tigi ye kafiri de yustatab a tigi ye kafiri de fa huwa kafiru murtadun anil islam yustatabu fa in taba wa illa qutila ni mɔgɔ o mɔgɔ jaka wajibiyali n'i y'o nankariya ko jaka tɛ wajibi ye i ye kafiri de ye i murutira ka bɔ silamɛya kɔnɔ ni silamɛya sariya bɛ yen faamaw ni kiiritigɛlaw b'a ɲini i fɛ i ka tuubi n'i ma tuubi i bɛ faga de ni mɔgɔ min ye jaka wajibi nankariya mɛ ni mɔgɔ min bagiloyara ni jaka bɔ ye dɛ a bɛ e bolo jaka ye wajibi de mɛ i bagiloyara i ma jaka bɔ ou bien i bagiluyara i ye dɔ nagasi jaka ma bɔtɔ awa a ka kiiriw dɔ ma dafa i bolo i ye dɔ nagasi a la e ye tɔgɔ de ye ko tɔɲalikɛla i ni ala ka lajaba ka kan e tɛ kafiri ye dɛ n'i m'a ka wajibiya nankariya mɛ i fana bagiluyara i ma jaka bɔ ou bien i m'a bɔ a bɔcogo la e tɔgɔ de ye ko yɛrɛkun tɔɲɔbaga i ni ala ka lajaba ni ala ka jangakata ka kan ala ko masa min kɔrɔtalen don a ka kuranaba in kɔnɔ a ko mɔgɔw kana jate minɛ dɛ wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum ala ko mɔgɔw kana jate minɛ dɛ mɔgɔ minnu ni ala y'a ka fasamantɛ di aw ma min ye nafolo a dira e ma a sera jaka ma san yɛlɛmana ma e bagiluyara i t'a kɛ k'a jaka bɔ ala ko ninnu tigilamɔgɔ kana miiri ko nin ye hɛra ye olu ma dɛ A ko bali, ko nin ye juguma yɛrɛ de ye ka taa aw ma, ko yɔmalikiyama don, ko i ka nafolo min sera jaka ma, i ma jaka bɔ, ko Ala b'i ka nafolo kɛ baga de ye k'a meleke i kan na yɔmalikiyama don, n'a b'i lajaba kiyama kɛnɛ kan. Ko min ye sankaba tiɲɛ, dugumakolo tiɲɛ ye Ala de ta ye. Awa, a bɛ baara baara kɛ, Ala b'a bɛɛ kalama, a b'a bɛɛ dɔn. Donc ni aya min filɛ nin ye, ciden sallallahu alaihi wasallam, ni aya min filɛ nin n'a bɛ suratu Ali Imurana kɔnɔ, jakabɔbali, i ka nafolo yɛrɛ de b'i lajaba kiyama kɛnɛ kan. Ni baga min filɛ nin ye, ko a bɛ dulon i kan na, i ka nafolo bɛ kɛ baga ye k'a dulon i kan na, n'a b'i lajaba, ciden ka hadisa sahale y'a faranfansan ye. Qala sallallahu alaihi wasallam: man atahu Allahu mala falam yudi jakatahu, musila lahu yawm alqiyamati sujja aqra lahu jabibatani yutawwiquhu yawm alqiyamati, ثم يأخذه باللهمجتيه ويقول: أنا كنزك، أنا مالك. رواه البخاري. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko mɔgɔ o mɔgɔ ni Ala ye garijɛgɛ ka nafolo di e ma, nafolo sera nesabi ma, san yɛlɛmana a la, mɛ i bagiluyara, i ma jaka bɔ, a ko yɔmalikiyama don, i ka nafolo, ko Ala b'a kɛ komi gorogofima de sa belebeleba, ko Ala b'i ka nafolo in kɛ kiyama kɛnɛ kan, a b'a kɛ gorongofima de ye baga bolo, a kunsigi bɛ buruna. Gorogo in sa ye baga min b'a la, baga in bolo, a ka baga kɛra sababu ka kunsigi bɛ buru, a kun jɛlen de don, si yɛrɛ t'a kun na baga bolo. O sa de bɛ meleke e kan na sisan. Sa in da fila de b'a la, a bɛ e mina ni i taman fila de, a bɛ meleke i kan na k'i mina ni taman fila ye, a b'i ki. Dɔw ko lahu jabibatani, ko tɛrɛn fila de b'a la. Ko tɛrɛn fila in ye mun ye? Ko baga min bɛ a taman fila la, o baga in, o de juguyara, o kɛra komi tɛrɛn k'a kɛ a kan na. A b'a i minɛ ni taman fila ye k'a to k'i kin, a b'a fɔ: ne de y'i ka nafolo ye, i y'i ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan k'a mara, n'i ma jaka bɔ, ne de don. Awa, nin gorongo finma, e bɛ nin de bolo n'a bɛ kin nin cogo la. Fi yomi kana miqdaruhu khamsina alfa sana, mɔgɔw bɛ san 50.000 min jɔlen kɛ kiyama kɛnɛ la ka dɛ, o san 50.000, e bɛ nin gorobo finma de bolo n'a b'i lajaba. A mele kelen b'i kan na, a b'i minɛ ni taman fila ye, a b'a kɛ k'i ki ka sagi k'a fɔ i ye fana: ne de y'i ka nafolo ye, ne de y'i ka nafolo min y'a fara ɲɔgɔn kan, i m'a jaka bɔ, ne de don. San 50.000, e bɛ nin gorogo finma de bolo, fo Ala ka kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kiiri tigɛra jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, e ta ma ba fɔlɔ dɛ. Hali bi e bɛ kɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, i ma gorongo finma ka kiini min filɛ nin ye san 50.000, o y'i ka junubu bɛɛ ba ka bɔ i kan na, i na taa arijanna. I ma hari bi gorogofinma ye san 50.000 min kɛ n'a bɛ kin, i ka junubu ma ba, i na taa tɔ kɛ jahanaba kɔnɔ. Donc nin y'a yira n na ko jaka bɔbali, hari n'i ma awa jaka wajibiya nankariya, awa balawu belebeleba ni lajaba belebeleba ni janga kata belebeleba dɔ de b'a nɔfɛ min ye nin ye. Aw balima, nin gorogofinma min filɛ nin ye e t'a bolo, dɔgɔkun kelen tɛ, a tɛ komi kalo kelen, a tɛ komi san kelen, san 50.000, e bɛ nin de bolo n'a bɛ ki kiyama kɛnɛ kan. Bɛɛ ɲɛ b'i la fana, a mele kelen b'i kan na, a b'i kin nin cogo la. Hali bi jaka bɔbali janga ka taa cogo, a janga ka taa cogo wɛrɛ nana Kuranna kɔnɔ, suratu Tawba kɔnɔ. Qala taala: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في النار جهنم فيكوى به فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Aya wɛrɛ kun, Ala ko mɔgɔ minnu bɛ sanu mara ani warijɛ, a sera jaka ma, u ma a jaka bɔ, a ko yɔmalikiyama don. Olu fana ka sanu ni ka warijɛ min filɛ nin ye, n'a jaka ma bɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala b'a kɛ fɛriden de, jahanaba fɛriden. O b'a kalaya jahanaba tasuma kɔnɔ fo a bɛ bilen. E jaka bɔbali, e min ma sanu in jaka bɔ, e min ma warijɛ in jaka bɔ, jahanaba fɛriden, i ka sanu min filɛ nin, n'u y'a kɛ fɛriden ye jahanaba ka kalaya jahanaba tasuma kɔnɔ, u b'u ten pase n'a ye, k'i kɛrɛ pase n'a ye, k'i kɔ pase n'a ye. Ayiwa, u bɛ sagi k'a fɔ aw ye, malikaw bɛ sagi k'a fɔ aw ye: ayiwa, a ka nafolo min, a ka sanu minnu, a ka warijɛ minnu, n'a y'u mara diɲɛ kɔnɔ k'u fara ɲɔgɔn kan k'u lasago, an m'u jaka bɔ, o de filɛ nin ye k'i pase dɛ. Donc mɔgɔ min tɛ jaka bɔ, a lajaba dɔ de filɛ nin ye. Nin fana, ciden sallallahu alaihi wasallam a ye nin aya fana tawsiri an ye. Ciden ko, qala sallallahu alaihi wasallam: ma min sahibi jahabi wala fiddati la yudi haqqaha illa idha kana yawm alqiyamah sufihat law safaiha min an-nar fayuhma alayha fi an-nar jahannama fatukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa jahruhu kullama bardat uidat fi yawmi kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqdi Allahu bayna al-ibadi fayara sabilahu imma ila al-janna wa imma ila an-nar. Arwahu Muslim. Ni aya fana, suratu Tawba kɔnɔ, ciden ka hadisa dɔ nana Sahih Muslim kɔnɔ, a ye nin aya tawsira ye. Ciden ko sanutigi si tɛ, warijɛtigi si tɛ. Ciden ma sanu bɔ sanu la, a ma warijɛ bɔ warijɛ la. Ni sanu kɔni sera nisabe de ma, an bɛna nisabe fɔ, ni sanu sera o de ma, warijɛ sera o ma, a kɛra muso ka masiri de don sawa, a kɛra sawa a lasagolen de b'i bolo ye, jaka b'a la dɛ. Ciden ko sanutigi si de tɛ, warijɛtigi si de tɛ, n'i ka sanu sera jaka ma, i ka warijɛ sera jaka ma, n'i ma jaka bɔ, fo yawmalikama dɔn, Ala b'i ka sanu, i ka warijɛ, a b'a kɛ jahanaba nɛgɛ, jahanaba ka feere den de. N'u y'a kɛra feere ye, u b'a kalaya jahanaba tasuma kɔnɔ fo a bɛ bilɛ. U bɛ ten pase n'a ye, k'i kɛrɛ pase n'a ye, k'i kɔ pase n'a ye. Ayiwa, a bɛ segin, an bɛ segin k'a fɔ i ye fana, ayiwa, ko i ka sanu ani i ka warijɛ min n'i y'a mara diɲɛ kɔnɔ, i ma jaka bɔ, o de filɛ k'i pase nin cogo la dɛ. Ayiwa, e bɛ nin feere den de bolo kiyama kɛnɛ kan don min ni san 50,000 kɛnɛ min ni hadamadenw bɛ san 50,000 kɛ jɛlu la, san 50,000, e bɛ pase ni malikiyaw bolo ni nin jahanaba feere den de. E yɛrɛ ka wari k'a kɛ feere ye ka kalaya jahanaba kɔnɔ, u bɛ ten pase n'a ye, u bɛ i kɛrɛ pase n'a ye, u bɛ kɔ pase n'a ye. Ni feereden in sumana, u bɛ sage ka don jahanaba tasuma kɔnɔ ka kalaya tuguni san 50,000. E bɛ nin feereden de bolo n'u bɛ pase n'a ye fo Ala ka kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kiiri tigɛra jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ayiwa, hali bi bɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ, i ma feereden ye san 50,000 min kɛ n'a bi pase, i ka junubu banna, i na taa arijanna. I ma hali bi feereden ye san 50,000 i bɛ pase, o m'i ka junubu ban, i na taa tɔ kɛ jahanaba kɔnɔ. I ma i na taa arijanna, i ma i na taa jahanaba. Ni hadisa Muslimu ye ni hadisa in bɔ. Donc nin fana y'a yira n balimaw, mun na nafolotigi, kuranna aya la, hadisa la, a y'a yira ko ten bɛ pase, kɛrɛ bɛ pase, kɔ bɛ pase? Parce que setigi filɛ, nafolotigi filɛ, ni hajutigi min nana a ma ka mako ɲini a fɛ, n'a t'a fɛ k'a ka mako ɲɛnabɔ, a b'a ɲɛ de sisa kɔrɔ fɔlɔ, ɲa de bɛ sisi kɔrɔ fɔlɔ. O de y'a to nafolotigi min ni min kɛra bagilu ye, a ten bɛ pase. Ni ɲa sisi m'a ɲɛ, a b'a awa a kɛrɛ yiri la ka kunkolo jɛngɛ ka bɔ i la, ka ɲɛw jɛngɛ ka bɔ i la, o de la kɛrɛ o bɛ pase. Ni nafolotigi ye nin kɛ mɔgɔ min na, hali bi i ma taa, ayi, ni jɔlen don, i bɛ i sigilen don, a bɛ wuli k'a ko d'i ma, a bɛ taa n'a yɛrɛ k'i sigilen to ou bien k'i jɔlen to. O de y'a to a ka ko bɛ pase, u b'a ko pase ni feeriden ye. Donc feeriden bɛ kɛ ka nin yɔrɔ saba pase nin cogo de la. Donc nin y'a yira mɔgɔ min, hali n'i ma jaka bɔ nankariya, wajibi nankariya, n'i tɛ jaka bɔ, i k'a dɔn nin jangakata belebeleba b'a la dɛ. Nin jankata b'a la, jankata min diminen don. Jangakata min don, a bɛ kɛ kiyama kɛnɛ de kan fana, bɛɛ de ɲɛ b'i la fana, jinɛ ni hadamadenw, i balima surun, i buranw, a bɛɛ de ɲɛ b'i la. E bɛ effacer nin cogo la kiyama kɛnɛ kan, k'i da k'i passer ni feriden ye a bilelen ko parce que i tun bɛ diɲɛ kɔnɔ, i tun tɛ jaka bɔ. Balimaw, nin ye jakabɔ kɔlɔkɔlɔ ye ayaw kɔnɔ, hadisaw kɔnɔ, hali n'u ma a wajibiya nankariya. الأموال التي تجب فيه زكاة أربعة أنواع. N'an ko jaka, n balimaw, jaka wajibira nafolo minnu na k'u ka jaka ka bɔ, nafolo suguya naani de don, a suguya naani de don. الأول النقود وتسمى الأثمان، وهي ثلاثة أصناف: الذهب والفضة والأوراق النقدية التي قامت آلنا مقام الذهب والفضة. Balima, nafolo minnu ni a wajibiran k'u jaka bɔ, nafolo qualité naani de don. Qualité fɔlɔ, u b'a fɔ olu de ma النقود. N'u ko نقود, u b'a fɔ o de ma fana ko الأثمان, fɛn min bɛ se ka kɛ sɔngɔ ye ka minɛn dɔ san, u b'a fɔ o de ma نقود. Ale ye qualité saba de ye: sanu, warijɛ ani an ka wari minnu filɛ an bolo sisan, min ye sefaw ni dolari ni erow ye, u b'a fɔ o de ma الأوراق النقدية. Nin qualité saba, jaka b'o la: sanu, warijɛ an'an ka wari minnu filɛ an bolo sisan, n'u jɔra sanu ni warijɛ jɔyɔrɔ la. Fɔlɔ la, sanu ni warijɛ tun bɛ baara min kɛ, sisan an ka wariw de filɛ k'o baara kɛ. O de y'a to dɔnnikɛbaaw bolo, jaka wajibilen bɛ an ka wari minnu b'an bolo, jaka wajibilen b'u la. Nin qualité saba, jaka wajibilen b'u la. Nka kelen kelen bɛ yen, fo a ka se nisabe de ma. Sanu nisabe ye joli ye? Sanu nisabe ye de 85 جراما، 85 جراما. Sanu n'a sera garamu 85 san yɛlɛmana la, jaka b'a la. Sanu nisabe ye o de. I ka sanu maralen n'a sera garamu 85, parce que sanu, u b'a fɔ 20 dinar, dinare 20, n'ale sera o ma de san yɛlɛmana la, jaka b'a la. Bon, o dinare 20 in, o de jatera garamu la, a bɛ taa bɛn garamu 85. Sanu nisabe ye nin de. N'i ka sanu bɛ nin bɔ san yɛlɛmana la i bolo, jaka wajibira i kan. Warijɛ, a fana nisabe ye juma ye? 595 جراما. Warijɛ fana, ale ka nisabe, a bɛ bɛn garamu 500 ani garamu 95. Warijɛ nisabe ye o de, parce que warijɛ filɛ 200 درهم, darahimɛ 200, ni ale sera o ma de san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. O darahimɛ 200, o de jatera garamu la, a bɛ bɛn garamu 595. N'i ka warijɛ fana sera nin ma san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. الأوراق النقدية, wari minnu b'an bolo, olu fana nisabe ye jumɛn ye? Ciden tun bɛ nin nisabe ninnu fɔ wagati min, o y'a sɔrɔ an ka wari minnu filɛ an bolo, olu tɛ. O la, dɔnnikɛbaaw y'a yira sisan, an ka wari ninnu fana nisabe, a bɛ ta sanu ani warijɛ, a bɛ ta u dɔw la kelen ka nisabe de la. N'an ko a bɛ ta u dɔw la kelen ka nisabe la, warijɛ de sɔngɔ ka nɔgɔ ka caya wagati bɛɛ ka caya, warijɛ de sɔngɔ ka nɔgɔ ka tɛmɛ sanu kan. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko an ka wari minnu bɛ i bolo, an bolo, n'an i b'a fɛ k'u ka nisabe dɔn, a jate mina warijɛ garamu 595, wari hakɛ min b'o sɔrɔ, i bɛ warijɛ feerelaw ɲininka warijɛ garamu ye joli ye. N'u ye warijɛ garamu kelen, n'u y'o o sɔngɔ fɔ i ye, bon, o 595, i b'o jate sefa hakɛ min b'o o sɔrɔ. Ni o sefa hakɛ bɛ e bolo san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. An ka wariw ka nisabe ye nin da, a bɛ ta warijɛ ta de la, garamu 595, sefa hakɛ min b'o sɔrɔ. Ni o wari bɛ e bolo, san yɛlɛmana a la, jaka wajibira i kan. Bon, ni jaka wajibira i kan, hakɛ joli kan ka bɔ? A kɛra sanu ye, a kɛra warijɛ, min kan ka bɔ, kɛmɛ kɛmɛ, garamu kɛmɛ kɛmɛ, garamu fila ani tilancɛ de kan ka bɔ. Garamu kɛmɛ kɛmɛ, garamu kɛmɛ, garamu fila ani tilancɛ, o de y'a jaka ye. Maana garamu 200, garamu 5, o ye a jaka ye, sanu ni warijɛ. Ayiwa, an ka wari minnu fana b'an bolo, o cogo kelen de don. Kɛmɛ kɛmɛ, an ka wari minnu b'an bolo, n'u ye nisabe bɔ san yɛlɛmaniw la, n'u b'a fɛ ko i b'a fɛ k'u jaka bɔ, kɛmɛ kɛmɛ, dɔrɔmɛ fila ni tilancɛ. Kɛmɛ kɛmɛ, dɔrɔmɛ fila ani tilancɛ, o de y'a jaka ye. Donc 200, dɔrɔmɛ 5 y'a jaka ye. Pour k'a nɔgɔya, ni sanu hakɛ min b'i bolo dɔrɔn, n'i b'a fɔ k'i ka jaka don, misali la, ni sanu garamu 85 de bɛ e bolo, i b'a fɛ k'a dɔn garamu hakɛ joli y'a jaka ye, sanu garamu 85 tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ masi la, mɔgɔ kelen kelen ta kɛra garamu hakɛ min ye, o de ye ka garamu 85 ka jaka ye. Warijɛ fana, a 595, a tila masin la mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen ye garamu hakɛ min sɔrɔ, o de ye e ka warijɛ, ayiwa, jaka ye. Sisan, ni sefa wari de don, ni miliyɔn hakɛ min b'i bolo, ou bien wari jate hakɛ min b'i bolo, a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen ta kɛra min ye, o de ye ka jaka ye. Misali la, 100 000, ni o de bɛ e bolo san yɛlɛmana la, n'i b'a fɛ ka 100 000 jaka dɔn, 100 000 tila masi la mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye 100 000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 2500 de sɔrɔ. Donc 100 000 jaka ye 2500 de. Misali la, ni miliyɔn 1 b'i bolo, n'i b'a fɛ ka jaka dɔn, miliyɔn 1 in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye miliyɔn 1 tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen a bɛ 5000 de sɔrɔ. Miliyɔn 1 jaka ye 5000 de. Bon, i b'i ka jaka tila nin cogo de la, nin de ka nɔgɔ ka taa. I b'i ka wari tila nin jaka de la, nin de ka nɔgɔ ka taa. Donc n balimaw, nin ye fɔlɔ ye, jaka wajibira nafolo minnu na. An ko sanu, warijɛ, an'an ka wariw, an y'u ka nisabe fɔ ani hakɛ min kan ka bɔ. النوع الثاني, filanan, عروض التجارة, marchandise. Jaka wajibira nafolo filanan min na, marchandise. Ni kɛ marchandise, n'a kɛra minan mina ye, n'a kɛra fɛn o fɛn ye, hali ni e bɛ wa misiw de feere, i bɛ nɛgɛ de feere, i bɛ sima de feere, i bɛ finiw de feere, marchandise jaka wajibilen b'a la. I ka marchandise min b'i bolo, ni san yɛlɛmana, i bɛ minɛn in feere prix min na, i b'o de jate ta. I ye wari min don minɛn in na, o tɛ dɛ. Don min ni e b'i ka jaka jate, minɛn in valeur bɛ hakɛ min na, i b'o de jate. N'a y'a sɔrɔ i ye minɛn in ta 1000 de, mais e b'a kɛ ka jaka, san yɛlɛmana, e b'a kɛ ka jaka jate don min, minɛn in valeur ye 1200 de, 1200 in de bɛ jate. 1200, i b'o de jate. I b'i ka marchandise bɛ jate nin cogo la. N'i y'a fana jate nin cogo la, ربع العشر, tan na tila naani na, i b'o bɔ, ربع العشر. Donc an k'o de ye dɔrɔmɛ 2, kɛmɛ kɛmɛ, dɔrɔmɛ fila ani tilancɛ, i b'o bɔ. I ka marchandise, n'i y'a jate, marchandise valeur bɛ hakɛ min na ani warijɛ min b'u bolo, i b'o fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Ni mɔgɔ kelen kelen ta kɛra min ye, o y'i ka jaka ye. Donc nin de ye nafolo filanan ye, nafolo minnu ni jaka wajibir'o la, عروض التجارة, marchandise jaka wajibilen b'a la. الثالث, a sabanan, o ye de الخارج من الأرض من الحبوب والثمار إذا بلغت النصاب. Min ye sabanan ye, o ye de min bɛ bɔ dugukolo la, sɛnɛkɛfɛnw. Sɛnɛkɛfɛnw fana jaka b'a la n'a sera nisabe ma. Sɛnɛkɛfɛn nisabe ye jumɛn ye? قال صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوق صدقة، وليس فيما دون خمس ذود صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko warijɛ darahimɛ 200 ɲɔgɔnna, a ko min bɛ o kɔrɔ warijɛ la, jaka t'a la. A ko ɲaamɛ, ɲaamɛ min ma se ɲaamɛ 5 ma, jaka t'a la. A ko sɛnɛkɛfɛn min ma se alwusuku ewa wusuku 5 ma, jaka t'a la. Wusuku sumalifɛn de don, a tun bɛ ciden tile la. Ale kelen kelen sawu 60 de bɛ bɛn a ma, o 5 sisan sawu 300. Wala sɛnɛkɛfɛn, n'i ka sɛnɛkɛfɛn sera sawu 300, jaka b'i la dɛ. Mais n'a ma se sawu 300, jaka t'i kan. Mais n'a sera sawu 300, sɛnɛkɛfɛn fana jaka b'i la. Hakɛ jumɛn bɛ bɔ? N'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛfɛn sanji de y'a lamin, sanji de y'a lamin, o jaka ye de 9 9 tanna de y'a jaka ye. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛfɛn min e yɛrɛ de bɛ ji sa ka don a kɔrɔ, ou bien e yɛrɛ de b'a lamin, sanji t'a lamin, naago de don, e yɛrɛ de b'a lamin, o ye de 9 9 tanna, o fana tilancɛ. 9 9 tanna tilancɛ, o ye jaka ye. Tanna tila dɔ, o bɛ fara e ta kan, parce que e fara bɛ baara min na. Mais ni sanji de b'a min, 9 9 tanna de y'a jaka ye. Nin ye sɛnɛkɛfɛn fana ta ye. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، النوع الرابع من أنواع من الأموال التي تجب فيه زكاة بهيمة الأنعام، الإبل والبقر والغنم، دانه ومائزها. بل qualité naani, nafolo qualité naani na nin ni jaka wajibira kan, bagan maralenw. An bɛ bagan minnu mara, ɲaamɛ, misi, saga ani ba, ninnu fana jaka b'u la. Nafolo don, nafolo minnu ni jaka b'u la. De minnu ye awa bagan maralen ye, n'a y'a sɔrɔ u bɛ taa gɛn kungo kɔnɔna la san mumɛ, u bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, u bɛ san yɔrɔ caman u bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, jaka b'u kan. Mais n'a y'a sɔrɔ bagan maralen minnu bɛ e bolo, e y'u mara nɔnɔ de kama ani u denw kama, mais u tɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la, e yɛrɛ de bɛ taa balo ɲini ka don u kɔrɔ, jaka tɛ olu la, fo n'a y'a sɔrɔ marchandise don dɛ. Ni marchandise de don, jaka b'u la o la. Mais ni marchandise don, bagan baga tɛ taa gɛnni yɔrɔ la, e yɛrɛ de bɛ balo ɲini ka na d'a ma, jaka t'o la. A kɛra misi ye, a kɛra ɲaamɛ ye, a kɛra saga ye, a kɛra ba ye, jaka t'a la. N'a bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la de, san bɛɛ a bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, san kurukara bɛɛ, ou bien san ɛwa n'i ye san tila, i b'a sɔrɔ kalo 7 ou bien kalo 6 a b'o kɛ gɛnnikɛ yɔrɔ la. Kalo 6 in tɔ i bɛ ɛwa balo d'a ma, ou bien kalo 7 a b'o bɛɛ kɛ gɛnni yɔrɔ de la, san tɔ i bɛ balo d'a ma, jaka bɛ nin na dɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ san kurukara bɛɛ, ou bien ɛwa kalo 2 dɔrɔn de a bɛ taa gɛnni yɔrɔ la, ɛwa sinon a b'i bolo so de, balo bɛ ɲini ka d'a ma, jaka t'a la. Mais n'a bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, jaka b'a la. Donc ni jaka wajibira a kan, olu ka jaka fana y'a ta jumɛn na? Ɲaamɛ ka jaka y'a ta de ɲaamɛ 5. N'i ka ɲaamɛ sera 5 ye, 1000 de y'a jaka ye. Fo ka taa ɲaamɛ se 25 ma, a jaka bɛ bɔ ba de la. Ɲaamɛ jaka y'a ta ɲaamɛ 5 de la. Misi jaka y'a ta 30, turan kelen bɛ bɔ ka taa. Min ye ba ye, saga, olu jaka y'a ta 40. N'i ka sagaw sera 40, i ka baw sera 40, jaka b'i kan. Donc ɲaamɛ jaka y'a ta ɲaamɛ 5, misi jaka y'a ta misi 30, ba ni saga olu jaka y'a ta 40. An bɛ Ala deli san yɛlɛmana, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka jaka bɔ a dilolen bɛ san de la, ou bien e ye nafolo min sɔrɔ nin kalo de kɛra sababu, nin kalo de kɛra e ka san yɛlɛma ye, i k'i ka nafolo i ka jate, i ka jaka bɔ. Ni mɔgɔ min ye jaka nankariya, an y'a fɔ bɛnba ka dɔnnikɛbaw e ye kafiri de, parce que e yɛrɛ Ala de nkalon tigɛya Ka ciden nkalontigɛya, silamɛw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ farida ye, ka silamɛ bɛɛ nkalontigɛya, e ye kafiri ye. Mɛ ni mɔgɔ min m'a nankariya, i ko jaka kɔni o wajibi de, mɛ bagiluya ni tɛgɛmangɛlɛya kɛra sababu ye i t'a kɛ ka jaka bɔ, ou bien a tɛ bɔ a bɔ cogo la, jangakata minnu ni lajaba minnu fɔra kiyama kɛnɛ kan ani jahanaba kɔnɔ, ni Ala ma fara e fana kan, olu fana bilalen bɛ e ɲɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.